kura folo wodo an kumana almami min ye takbiratul intiqal wudu fo cogo almami kan ka ke cogo mi wodo an kumana ka an ko takbiratul intiqali ake cogo nyuma ni be bo jose min na kata jose min na kabarin ka ke woni nyogon cede nin damina to kabaru be damina ni be ni sen ni mayoro ma betige o do nyen ni fo ninde almami utaye takbiratul intikhali ube nikelende be salli ibe takbiratul intikhali ken ni chodra bo akobbi akanyi ni kalibe munga ko almami ko fe mo fanadu o almami ko fe mo fana barai ka hadisan nana akonu ulube chiden ko fe ni ulube chiden ko fe ko hadisa ayi hadisan na tifolo ko chiden ko la yarkau hatta yarkal imam ija arakal imam farkau wa la yarkau hatta yarka ija sajada al imam fasjudu fala tasjudu illa ija sajada ko chiden ko na imami ye kumbele mina aya ka kumbele mina na kana ka kumbele mina folo fo imami ka kumbele mina ni almami ye sujudu ke afana ka sujudu ke ni akana sujudu ka bada fo almami ka sujudu ke de bon akonni hadisa ko so ko tiden ka sego ni tiden be sallela ni tiden ni kabani kabaru jigina kata kumbele mina de la mugo siti ka kumbele mina sego la folo fo no ya ye tiden da fara kumbele mina lare aya kumbele mina ka da fo lu fana be kuruli da mina birili da mina wala iba bilade ni nyaabe alimamila ibe jokal mamila jere na ya kumbele mina yoro mi de fana e fana be kuruli damina birili damina ki ka kumbele mina ke akoni tire be ta subiru la fana ko mugo kelenti I akko kurulu la mugo kelenti bre ulula fu ka cide nyede atege atten sera duguma ni cide ten sera duguma yoro mi de dro ulu fana be birili damina u be biri bon ni fana tani mo ko fe chama mo blo be ni almami kabaru damina droba damina kata no feda ni kanka jode almami ka kumbele mina ni nya bala ni almami ya ka kumbele mina yoro me fana bi break ka kumbele mina te ni sujudu yoro de rebe jo ka almami la jede folo na ten sera duguma de wakati mi e fana be biri ibi ka sujudu ke o ni nya be almami la bon ni nya te almami la ibe akantigali de lajje na akantigara ni almami ye kabaru ke amma fu kabaru mbeke josen fulani nyogoncha ni kabaru be tige yoro mi do almami tembe se duguma de donc munu nyaata almami la abe aka kanje jate mina kandela ni atato do urukudo do nani kabaru jigna kantigara yoro mi do afana be birika kumbele mina ni sujudu yoro de do abe mamma komi de ke fo almami kanka tige na kantigara yoro mi do afana be sujudu ke ni fana famura e walmami ko fe mo fana bara yen ninde almami no minadila na nya be almami de la abe almami la jede fo na ya abe min ke na kera wati mi au fana bata ka no fe na nya te almami la abe jate mina kantigari la ni kantigara yoro mi afana bata ke ni fana de ye sunna ye almami ko fe mo almami la deglina no minalila bo ko ka juma don kere ani sunye ko be cogodi ci de nye balali ke ola musulmata ka hadisa be juma do aya soro asunendo ako sunna kunwa ko me la gamsa ko ay ako ba fe kasu siniwa ko mi sigiri ako ay awa ko atige ako kasun tige o ci de ko mo kana juma do hadisa dola akwa kana juma su kere na adamana nafilai kabo su tola akana juma tile kere ani adamana sunye kabo tile utola donc juma donte kere ani suye ate besilamiya sariyala ko kono de makar hudo ikanake wodolo ke ko fona ya soro ni juma ika lada sunna sundo de benna juma donma basi tala iko su
basitala iko su misali la arafa don de benna jumama ka kosu donte ima donso anye ma donso ko fe basitola parce que o benna sunna sundo de ma o benna lada sundo de ma ninte komi eye juma donso ne kan la nyite ka juma don krekera kasu iya suni sababu dode basiti kan ni nade mais ni ote ni amen lada summa be juma la makarhu do kana juma don krekera kasu ote be wo akanyi nin kali sabano ko yala ko ukonni mugo minni masuguru do ite baraji soro ka sunno te kuma sahalenye suguru junte sunka wajibiye sunka saratite fen kanu nendo sunga suguru dunye sunna de fen kanu nende do ni yake abidde me kabarka do la tile tola fanga be tola tile fanchamala sunna de do mustahabura ni sundi lo lente nyona mo be se ka so hari ni masuguru do suguru dunte wajibiye sun kono saratite bon ko balma dobe abija balma musodo ko sunjuru bala be komi sanfula sunjuru ewa sungalo min temena sungalo min be o kofe o do tora ala o juru bala sungalo min fana temena o fana juru bala be komi sungalo fula doni be ale la kelenkelela na ale ba fe kusara abake chogodi tanke sungalo kuramuna iba damina sungalo koro min hakke mi mila ibode sarafolo o kofe salon ka sungalo fana ta min tobila ibo fana sara ibu sara o chogodela ko yala mure boba no fe ube mure beta no fe wo don kiba ko nyon susu na ya soro faratu mi soro ujurade tumbula darwade tumawule numbe se kusu mure beta la don kiba be bolo men na ya rasoro faratu la etumbe se kusara eye juruta ujura min kama ujura mulila itumbe se kusara eye de faradrotura imusara bo haro yere don kiba ko mure bo yede ni sungalo wore yu soroila mana salu sungalo res wa salu sini sungalo min soroila na ya soro faratu de do doni ka bawo do bolo ko nibo osara ibe mure burke me o yere kuma sahale ko ciden ka hadisa sahale mana ka mure bo bilika sebo do de ka kuma wodo e wa sebo fana bema biala donc min bo o ko suguna mure bo yen na folo koni ani kunko de an pese ko bi mo ka soro ni de la jelen tambolo hadisa wala donc bunu semira mo dale be mingiriya ibe inni faraturare ala deli ala kayafima jurumin bila ikasara mure bota nofe bon ko wambora arabu kamina bo kwanka madrasa ufule sisa mo a demisenu beseka kala sitani fula atese ka jo ka arabu kanfo ambe mun fo ola ambe mun fo la har banka kuma kelende do fo silamo ka sagi ka to ka dinama nimbe tibabu ni kafiru de ka afere fere tigelewunye kana silama jamana una ani kafiru ka cido no ka kalande mun be jamana nunun kono nuni ulu de ka fere wuye ube silamiya dafiri chogomi ube silamiya barika bo chogomi ani silama ube to doya mala chogomi kudai ulu de kala nyine ninde odi yato nko anka mo folo munun temena uma foi ko ka kafiru bo uyen nasara ko de haru ka finu utunta fe kan nasara fini kayo kanna uyu ka finu ko ku ka yere ko ku ka kanko an ka mo folo uyu ko koniya dambela bo hari an ka madrasa sokorba folo mununye madrasa udila uyen madrasa udila dina de kama ani arabuka
ima karamo be sisan nu be mimbaru ka karabo kanfu ka kutubaw kala ube nu madrasa mudiru de do ube nu be mo demisenu lakara madrasa la abora an ka ceko bro kan madrasa e wakala si durna del an ka ceko bro ye madrasa fulu mun dila jamana in kono ulu ka kala si duruna mo de fule almamiya wala ulu de fule madrasa mudiriya wala ulu de fule madrasa karmoya wala ka rabu kando ka dodo ko dinala mais parce que ulu kan madrasa dila dina de kama ani arabuka dina kanu ani arabuka ulu kan madrasa dila ode kama min madrasa tigil labaw nunu nana kan madrasa dila ka dinya de kama madrasa dila na fronini de kama dina wa matrafalite en ko madrasa karamo do tara awa madrasa dola ko madrasa madabo ko dina ko ni fen kama obe karamo do bolo jamana en kono ya e pelliye an kan madrasa fulo programme munun tumbu bolo u ka dina la nu ka arabuka anya fo chogo ne jinya kanu bagadu munun yera madrasa karamo munun ni madrasa mudu diru munu abete de jinya dunke munun yeru la ni politiku ni ndurawu kala udu de kera sababu kan kan madrasa to be monto kadi nasarawma ko franco arabu en ko madrasa dobe jamana en kono tumami ko franco arabu akado madrasa kono umaso madrasa do maso mais ayasoro munu be politiki la munu be jiya dunke ye munu ye tibabu ka chide unye ulu ni fama uya ka ko bapeu uya ka ko bapeu chaman do na ala ni franco arabu la français ka kanu kan madrasa la usago de mayala do na la usago de mayala de tibabu nu ka kalande mununye mogo mununye o ka durwa kala nunun kala de ulu de ye mogo monto kanka dina monto kanka madrasa monto kaduma komu ko parce que ku be burusu di école de ma chogomi ube école de sara chogomi ube école de ka kalan sara chogomi ko madrasa kalande mu fana ye jamana de unde ko gouvernement ka sendo lu fana tala burusu ka du lu fana ma ni lu fana sera degré de la gouvernement ka jonuye gouvernement fana de chiden ye gouvernement fana ye ni folonde gouvernement ya yere nyine desera u fana tara munke awa u ko sisa aye min fo ambe jenaye ne programme min be okole la obedi awma ekoli so la programme min be kalaye obedi awma afana bo kala danke na ko awnde ka brusu dum an ka jonu ka kalan saray e koli fana programme min bala fana be do fana bulo ko ma ciyani ndela wala bande kera sakana dina ko yere bo madrasa yere la few dina madda yere te kalala angele ni français ni mu do soro e wa fembe dima e wa odela e arabu kala chogo ete ganye dina madda ni madrasa de ni eko ika sisi dina madda de ka anika qur'an kala de ka ibi jami wakati be predire punyete dima de ponye site dima wulula ka ke sisa ni mugo minye angele ponye be dima ni mugo minye français kala de ponye be dima dina kalanci yana ni chogo de la bo demisenu fana ba fe ay ka ganye de ni e yere badu ni mfanga di ni makinka sobe di ni mante ganye ibi sobe dama wa ibi fanga dama madrasa uchinya to fule an kan madrasa uchinya to fule bo karamo mun nin ke ka do nin kale bunye lagara mun ne dina tinyate ka madrasa tinyate ka kalan tinyate u ka dala nu matubi kata alama sani saya kusuro adu amunu sara a ulu koni buta kono ni alaye munke munu masabe nyana muyala akatubi de munu sababura kaninke akadu nyinin kale bawnya lagara de lakka fun ko munu be kalan ko nu be kalan kalama u ko ni kalan fula dira demisenima ko e wa franco arabu ko tibabu ni nasaraw ma dabu fuyi kama ka silama ka silama don ka kalanci ne bolo ko parce que kalan fula no dira demisenima abaka demiseni la wakati me aka hakili te se ka ufulata atese ka arabu kala kanye atese ka français kala kanye o koro de dro kabila chamanche la kabila
atesi ka fenyana bo arabu la atesi ka fenyana bo français la jamana fulo chogo de lawo uye jamana inke o chogo de la ka hada madun ka hakili cinya doro ko hakali am guje doro ko bila donc mbal mon nonu nyen nasaraw u ka fere tigelende fuleni nye kana silamaw ma ambe ala deli silamaw ala ka hakili man de duma aka hakili ala ka hakili duma ku sagu ko ni be sagi katu ka dinama ni be sagi katu ka arabu kanna abe cesiri min nawo an ka fere ke ewa nko kalawo an ka fere ke o maraka kanyo an ka ewa qur'ana tradilo mbal mo nunu te fenyo mo fulo mo ntemena awnye ni arabu te no uluma sisu ka kan sisira arabu kanka ka dina nyema ya soro mo na utoke ina atoke isga langi be jiya kono ko qur'ana sabelen arabu kanna chobe ko abe seko sabia langi ko be sendo qur'ana ko iba tradition de fo tese ka sabe ka kanna tese ka sabe ka kanna donc ne be mi fo nasaraw de ka bare nimbe ka arabu ka juguya do silamu dusukuna ka arabu kan ka juguya do silamu dusukuna kani arabu fara parce que bado nu ya ni arabu fara doro abeke mpewa uka balonde buka sago ka awde ka kille mburbade ka awso ka jibe bisi ka bawula ka fara fili tibabu yo de kanka jamana wula nasaraw yo de kanka jamana wula ka tibabu dugu ka arabu dugu ya do dusukuna ka arabu kan dugu ya do dusukuna parce que bado ni arabu kan ni ma sinsa ka eko islamade arabu kan ti bolo ima sinsa ka foi ti bolo donc wode fule ka an ka jamana usoro o ambe ala de deli ala kan saganko ala kan kunu ala ka hakli man dama nambe sire kasage kata nindina kalali chogo nyumana sira sito mo bolo kata qur'ana ma sira te mo bolo kata tiden ka hadisaw ma sira te mo bolo kata nindina famu ma ni marabu kande kala sira te bolo kan ni sira ma sariya famu koy fu ka arabu kande kala ka famu ni marabu kan famu sira te bolo ni be sira qur'ana famu sira te bolo ni be sira tiden ka hadisaw famu sira te bolo silama sariya kitabu min dilala ni be sira ko famu bonu mugo nana ke etaloka ebo uluka kata ferore monto ka dima o yere nyuma madi ema tibabu kama ekoli munu fulenne ne mu ma arabu dola tibabu ekoli so jumambe nuye arabu dola ko arabu be kalai abemi faransi ekoli so jumambe ko franco arabu be ekoli kuno ko hara do yere be gouvernement kala nyoro yere yobila yahude ko damana kala nyoro de bu bolo pour nous bese ko do la kala na min bese ko na foka janya na maya kono nasaraw ka kala nyoro kre le ndo de bu bolo mu har furuba kala nyoro te bolo te kelenye mais anta wutar uye nana ni kala nyanka jamana kono mo bita kala ko ka jamana kono ubi kala sebeli ni langi doronde te sega fo nyana bo mobili dilan chogo iti kalala abu dilan chogo iti kalala hari ka jamana ka dirije ka nya chogo uti kalala langi dro wi wai onna sara kalande jamana fanana na ku ka disi tanu da nu kama ni mun nasara kalan kara hanni qur'ana bi kunna sariya be kunna ite maye ni makala ni mana ni mata shigu ka biro la bonjour ni mode fo ito okipe la ire parce que on yere nyana nasara kalan baga bolo ni mon ko haketero nasara kalan baga bolo ni ho mu wotetu babu kan fo ye mafude jate yere site ite fo kalama jian ko la ire ite fo de kalama jian ko la ka soro mo min be alaka qur'ana do mo min be tide ka hadi saudo o de fendo mbagaye ba o de emin be tasbi hada madon ka fendila len ka de ede be fendo adi fen kalama dina kalamba be yela wulade dina kalamba ba wujate nalumo date foy kalama aw jate la ko ni mo min ma français fo droite jien kalama ko abe dina do mene me ate jien ko inde kalama o ko re mo nye parce que ate français do ko jiya famu dina famu babolo mene me ko ate foy kalama jiya ko la mo be yela wulawo mo de be qur'ana famu ka dolu ko kuma famu ka cirenga di sa famu ko ate jiya ko kalama
la hawla wala quwwata illa billah o ka hinna de banna nasara karamba ne mun beni e wanda sara kalan ka fuyi maw kala fuyi la ni sebeli ni kante awde ka hinna be amunna alaka hatumande di annuma kan saga kun kan sagi kata arabu kan kalan cuko nyimama kan saga kata qur'ana kalama kan sagi kata anka dina madaw kalama kan madrasa kono ala ko ke jamana yin Rasulullah be do misirle kono ko ambalma muso do ko kale to kalo bola abe Rasulullah me abe qur'ana kalam lamme abe qur'ana kalaw be cogodi min ye ka Rasulullah me ma te misiri kono basi tola ka qur'ana kalam lamme basi tola amba aishatu ko na ale be kalo bola ko ciden be nongoma ale seun ka qur'ana kalam ika qur'ana kalan lamme ube ka Rasul lamme ni te misiri kono ka sigi yoro dola ni ibe ewa qur'ana kan lamme ani Rasul basi tola cide nyere salli ba ko muso be ka bokata ako hari munum be kalo bola ani munum be banga jurila ako me munum be karaboni banga jurila nu tara salli keneka ulu kana do salli kene kono me ka jo kofe silamo ka duawuni hera min be salli keneka onake unyana donc basi tola bo qur'ana kala nyire fana don ki wo ko muso min be kalo bola ni eye muso de dongodo qur'ana yoro de be kala be hijibu de kalala ube ibake ka qur'ana durushi de kalanden de ibake ka qur'ana durushi ube eye karamogo de fo dongodo ikamogo lakara qur'ana dare ibe kalo bo fana la ube be bange jolila donc wo ko no ya dira ema ibe sheki ka hijibu in kala puri kananya nako ube niye karamogo de ibe se ka tika kalande un kala qur'ana la bashi to kola parce que hadisa munun nana ko ni ciden ko ni muso be kalo bola kana qur'ana kala hadisa salente ko mogo be ni janaba bila de chogo shi te se ka qur'ana kala fo ikiko parce que janaba be mogo min na ibi yere sagola ko li bariya be yere de bolo ibe se ka tati yere ko kana qur'ana kala ko janaba be min ko ni la kana ma qur'ana la ni ma ko ni muso min be kalbo ni bango jelo ta yere sagola ni bango joli ma tigede ni kalbo ma tigeda le te se ka ta yere ko ale ta yere sagola wala kalamu ni hadu ni darura ye abese ku ke bohari e wanna masaniya subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk سورة يونس آية تنقل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما biye tarata suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani saba saharu jumada al-ula minye hijra sankalo duruna bisunye watanay miladi nasaro kajate bafula ani mugani kele sankalo tani fulana bisunye watani nani nay ambe dauda bugu masjid razaq ambo kono أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا مس الإنسان ضر داءنا لجنبه أو قائدا
أو قائما إلى آخر الآية. ألم مسمين كورتا لندو أبان كباريا هذا مدى نكم منيو باليا أني هذا مدى ني أبي كونونا فيلي ni tora yasoro ni kojugu yasoro atese kam munyu abe kono na fili aka duwawu aba caya nana ayawre kono wa iza massahu sarru faju du'ai aridi ala ko hada maden fulede ni kojugu yasoro doro aka duwawu kaca wonyo gona de ni aya fanaye ala ko iza massal insana durru ala ko ni tora ye hadamaden soro da ana li jambihi adale akereka abenne ala wole aw qa'idan uba shigile abenne ala wole aw qa'ima ube na jolendo abenne ala wole mana ka do kacha ni ko jugu ye hadamaden soro doro tora ye hadamaden soro aka do kacha adalen be ala deli abe duwawu ke asigilen be duwawu ke a jolen be duwawu ke falamma kasafna anhu